Baflabekao, ani Maina, ani Kenyeba, ani Dugumunu, no, Senor Saya, Anga Folibawe. Gasani Anga Temeni Kumai, Akaka, ani Maminu Nana Kabo, Kai, ani Bamako, Angu Jiraula, ani Munumborab Mako, a Fola Mamine, na Tulembe na Twanga Srala, na the former secretary politique, député de Abian Idrissa Jara. No borai, minye anga demson be nyemae, député do, ani abe bureau politique national la, Abian Gabu Jawara. No borai, ma minu nanyu sugandi, ujogo nyuma unkoso, ukali manaya koso, ukali nyetiria koso, ani kabini tonda na do na foka na bla bila. Nous tu vas prendre un amas qui là. Nous les commissaires politiques. Nous kabara et katon kolosi yorobe. Amokoduru bi ambuji raula. Kele oye Mamadou Sidibé kai député maire do Abian. No borain. Kati député maire Birama Sidibé Abian. No borain. Teneman Traoré Abe Bamako Abian. No borae Chekura Konate Demson Ganyema Dodo Abian Abeb Mako. No borae Kulikoro député maire Mamadou Jara Abian. No borae Fana Anga Tonden Flabian. Kele Oye Elarge Bajiri Kamarae Asigilembe Akaseneke Bugula Bamako ni Seguche kabini ton d'abord afo kana bla bila ta kabimbe wakati mina ama fi ya la fo kana bla bila obia no borae Bamako dugulendo o ya soro dugulon nyareu kata jamantiki la katabla tola u bebe fandoina ga duguleni wulla kijo nyara mi wulla kijo kabna damne tuma ni akaka bla banana nu ya kele chogo bela na mabwa nona anga awa maire délégué de don Bamako nyare la nyema do Abian kanunga nyare no borae mamnu tugulembe na anga bara sirala no gerlembe na afore Mamadou Makalou chef de cabinet no borae mami be kubaru la tema mali kubaru ani nye kubaru ani kubaru mbe mali kono na kanka la te koka mimba la tanga rajoma obian sala no borae anga sondasi mi gelatigi do lieutenant na tugulembe na be fama aide de camp Abian lieutenant wologem ani aka demanyon fla gendarme fana bien ani inspecteur camara anaka agent do fana bien mamnum borak kai kana abu don ngay basro awa ata anu madele kosobe wali basro niuna na ya no ibasro mani jama nyon soro ya no ni ubejirola mami tigilembe anga dugu be kuna kai nyoro bafula be kenyeba kita nabe former gouverneur de la région Abian li no borain anga tondendo musodo barsanga baraina chetala msotala demsentala makrobatala be kakala che jora eminye msobse kafa mso jora eminye jemse kafa odun jora emunye ka tombara ka dusudo mo kono sumi sia ke sababu yeni mo te fili ni geleana na chugo no betle toma no betle jamanima o muso Abian aya adogilta kame kunu adilla kata tama yoro jana kata fa jamanuna katon kungorota Abian mo onta fe o ni kai mo munun be no ni ma utofo be hageto wakati wala kome abebe awa kulu bakele mo na be fama raji na be fama region ana udon ani anga service mi na be kubaru lase Mali fantan nani bela na be kubaru lase awa nie fantan nani bela na be fama ko radio diffusion national radio Mali anyema do kana bien abarakela ou bien
awa ayuka dongili do be kunu nu ya ta yoro wero mari yoro wero la akagango kana ko faye o sigilo tene yano abanya fongo anga foli bawye muna amba dambe samia de kono yoro do la tiga sentuma sera yoro do la fini tigetuma sera yoro do la kaba waratuma sera ga oma au bali aka mago dabla kata kununa kana bla bila kani fana bis romaina kabini dugu maje aka wuli kaujo au senga kana ka ponyonka yano ka ankono kan kumbe ni niso jaye kan kumbe ni benye awa ukata anga au fola ni foli bana madamado beno anga anko fawe malia yereta aka yereta ka jeya awa dogo tala fui tala minanya sankelenye avec le temps ani kobo anye asali folo ke 22 septembre yereta insana kake kubaru fen fe beba kono wale fen fe bebe seka bwa kono anya fawe ango yereta geleya ba kono yereta toro ba kono ga otoro niyo geleya we wakati niye na saraka kwanfe na yi limana yasro ka donko geleya de bina wolo nogola na nyo don awa anga yereta anake ama nemay anake ama eraye yereta indon kera geleya nin kera basa awati la ibaso yoro do la kwateye yoro do la sukaroteye madola essence be dese madola safune be tunu da amiri bala ame do minabi o fem no niyo ko fawe niye madala na be dese yorola de ala sonama fana ambe waso kene min kambi ambe kunkorota kene min kambi don nana ni anye gelea fenfe kata ton damne fana kana blabila ni o gelea o anta nyonye o kontra ambe do hera de kono da mim se ka to na ambe do o hera kono oye anye miri misro anye fere munsigi ni debito yake sariyaye na kaganka sinzi mali fanta nani kono na be forma plan kenkenal angan gelea dam se ka o plan sabati ya fa miri munu fora kono miri munu jiralala na miru be se ka sabati asabati lidu abe jona abanya de lade anye to ndam ne wakati mina awere ba don gelea mi kerala ne kana bafula be se ka hake don na madola baso anga tondo ibu dan ibolongoni kan o te bafula be ka noe ni komi wakati mase atika ke ani o wakati la niye komandanye niye gardiye niye dalaminaye niye komiye niye soda sinyemawe awa nimite tubawe ibasro obeto wukoro o ya so to uka fanga koloka gi angan chugomina ni ma kelengele unte mautun seku mire ka foko kuma dondron bise ka praje unyoni ka bwanka praje minu nana ka sigan fiano ni muguye ma sito mérite ka kala ka foko na se kata ni mugumati o otuma na untumbe na yamba fulabe o jatila madola begele ya ama eni ma ni miro dona ka biloje ipse ka ala fode otma ma minu ni adam na unyena tan foka na bla bila o kan ka don no ni audu sumina ni limana kera aula na be nye siraka kilia mana na chugo abe laban nye de lade ne do mere la ni anyeto ndam ne do mina na nya kuma be fawe ka foko RDA toro bala kasla bla bala magosa bala nga uma au bali musoni cheoni demson beka wi ki jo ki barka faranyon kan ki akili faranyon kan fo bi anga se ka tabu nyuni ka wanga du kolokan kele mugumati mama fara anga ka ala tanu ala kele min saraka min kaningeni ni ala sonama fa wala na ke mali economique ka diloma da asabu be bo jona asabu be bo awdela chew ani muso dimsam ani makorobaw bena asabu damado de fo awiye no ni be jonyala ni be mo ka marakono ni desera ibi yesi joma imatigike polo
antme France kamara kono yedo ye kuba kelengele unjo ye le kolso unjo ye docteur so kelengele unjo dana ya kolosi yo bara ke yoro ibasro usiglembe ende danulu tu siglenta yoro umago makola otma ye bara fen fe ke anga jamani kanya ya kede ku ka sigli noya ya kede ku ka jira tige noya ya kede awa ulera ka ajiabo no te na ya ke jamani dilali kama uye min ke dugu ba kelengele no usiglembe ro mina tuan ka jensen jamani kono ka ke jamani fantan nani bela daniye uma ke bata ulu siglembe yoro mina uya yini ko yoro dron de la otma ni ma do be no ni hakili tula nu ba fo ato uya ondeme da kan ka don ko uye de meni minke una yen na folo min do anga jamani kono ko bara niye awa obla yen na folo min do anga jamani kono okoro awa jakete don ala okoro e munye uye na fa min bo anga jamani kaya o na fa de ka bon uye bara ni minke anga faso kono otuma ni gele atu nanana antuma nye si uluma ya sa be na fa min bo anga jamani kan ka do ni ntra no ni anga jamani se ka bara nai oye saleado an chamana oya to mo chama be no itunga itu seko emi imake basa ni tunye iseko ke ikana patala ni jamati ma aminina dalamina na aminina ina ta force barala imuso na boshila ideu na boshila otma mo tu mérite sobekan mo tu mérite senekan mo tu mérite geleakan ku ka gelea si u yerema mimba to ni o gelea en kono o senen kono se kana faso ka barala o tu ye folo ambe prajo kamara kono gabi prajetian kona nyere mi wele ka barada do jirala ka fo ba si temse ka ni barada in dafa ete ka ni barada in ke sani anga frafin sura kabla inona kibe to pen fe ba so wela tende na te mana service kunda fen fe ni frafin bese awaka service kunda barake frafin de be no otuma jamani bara aban yere de bolo anga sarau barali anga le kolso joli anga doctor so joli anga seneke kan nafa surala aban yere de bolo genya tankan fui tankan ga mumbankan anga horonya anga laidu tong latmana ay laidu minta ga fo halla kerani ana do ada porque pasoka kuma bo ay laidu minta jamani koni toro fen fe be no ambe swama yasa pasoka kuma bo yasa jamani kan lafia yasa nema kana jamani kono ambe anka ay laidu minta awa ambe o laidu ka jonde osma o laidu ngono mi se manake minye ika baradala ika keko dafa minye gouvernement ka barade unye wakati mi mana fuye ka fo baraka an ka dawo ni wakati na o ka usoro ka birola nuna no ka birola o ka baradala awa ukana unyema da fen were fe o ku nyema da o ka bara fe ka ka achugo da kuma ka ka kichugo mina munu be no ni sira be uni jamache nuna ka barada de sinembe jamama ukaka ni jama mo do filila ku so hakila ku kala memba to utna do filila tun ani fana ambe min fo uwi uluku na jara mi manake ko mi wal doctor wali barakela wore ibasa ikala nade ni ya fana ikala na asola iwolo yoro fe ni wola bala wali ibasra ifani to mutunga tunyona wali kumido kutala mina do wali gadodo na te ibasra jamani kono anga dugum sewna mado tumbeno o hakli tunga bo minu kana nyebi da uma kalan soro otma on mangan ka waso nanga kalanye anga kan kan sinjana kalankan ambalma munun be no makala kasala nyama undu koro kamiri nyama undula no filela ko ka fili jurula ku latle memba to jamani bise katanye bo nyini ambalma ufe minu kalana ani fana be mi nyini jama befe nya fawe imana le kolso mi yesi sa fana anyere ajo imana doctor so mi yesi sa fana anyere ajo imana sra nyuma mi fana anyere adla otma amanga kan se ka foko bara beka ke proba na folo kono proba na folo abebo mi so na fara ko bara beka ke proba na folo la
otma jagwa fo pour banaflo ka caya de pour banaflo dun se ka caya fo ni so ka caya ni so ka caya no ya so ma caya otma toro nana o mim se kan kisoma o te anga wuli anga yo ni anye so ngada kilin soro anga o barake jamani ango barake anga duye nanye tle kilin soro ango tle kilin di anga duguma ango tle kilin di anga jamani ma bara mi beno kake o de te ke sababu ye ni dotna fran ni so kan ga ni fa so se kadla awa o wale abe fo la to kana ko investissement humain o kora e munye sisan a ba flebe kaw ne bora ba flabe adamne tuma na kana bla sisana na sen folo o ya soro kele ma ban o kera 1943 mtu na le kolso do loje ya o ko nana ya o kera politique kono 1946 ba flabe tume chigo mina atetembi otma ni ayo usigi ga foko commandant maire wali commandant ko ka ba flabe dla ka ba flabe sra utla ko ka sra utiate ala ko mi dugu ba uchugo a abara na gele ade otma atakan ay aka conseil municipal munon bien aka conseil de village munon bien ku hakili fara nyonka ba flabe bi seka la chugo na kanye useko manake minye dugu seko manake minye ko barake otma ni dugu de sara yoro minasa ni bara mi be na ka gili abarikama otma useka jira kuma na useka jira jamani nyema ula ga me mi dugu adiayi abe dugu mo de bolo ni dugu nyena dugu mo wudo ni dugu manye dugu mo wudo batanya fa chugo mina ma titna cheka bob mako kana aude maka dugu barala ma titna cheka bo kai kana aude maka dugu barala au kan ka dugu bara chugo mina aka ka jamani bara chugo mina bo ka kan kutakete no kai ka kan kutakete no kitaka kan kutakete no kai ka ga ka kan kutakete no na anga ko kuma foye ma manga ka sigitu ka fo ki binyama da ma warefe otna le mi faroka ndada ni abara do fora ma do be no o hakili ma teme politique damne tumaka politique damne tuma anye to bukela anyo kele ni munye ba sautu nye sariya damado jagwan kan hal na asro ni yalo je akoro kanyi da komi on tumbanyi ni ka jamaka fo nyonka mimba to na me bo fajo ka marakono iba asro ye sariya do sigan kan ni awati la nanya sariya lagus nanya ni no e forte bara kore muyi ki jago ya ika barake ika nafatala ika sorotala jamani ka nafatala jamani ka sorotala saratiye balotiye o e forte bara nga ire ka loje ga ko ni ni Israel bo nga duwi na kata dugu masnaina ananye anga dugu flama wali ninyi ni fotense anga dugu kono anake sababu ye kaniki nkisi sanjima wali nanya ambali ka fara nyonka kanile ko so injo anake sababu ye ande una kala yere feno tina bo feno kata yoro wala kubta kalange wali nanya ambali ka fara nyonka kaninde otoro so injo anake sababu yanga bana bato na furaka kono otna otudnu yere duni tun kata dugu bala kata furake ote force barae oye yere barae oye yere dlae oye jamani dlae otma kanka don mamunu beno ni uka hakili matama jamani ka fo amalife hali binulu hakili be politique damne tumana ka so dum politique damne tuma antuma jamaka fo nyonka de tonka barika sura ka fas ka to bunyu ni ka bwanka o wakati temena bi ambang barika fo nyonka ka faso dla e mami ne hakili be kabini korole unga ni mi hakili yelema awaka sinzi jamani dlalima e bisek madola etna te ko bara famo e ma ko ango forte bara bana udumba ko anga traudla udumba ko anga le kol sojo udumba ko anga e dotro sojo e saradun tala o nya ko rafa weti sam ambe fembe ke samba kan rede ant me fembe ke folo ant market fo buye an nafat nte to an fa nafat ne takabanga jibani kakata o ka fa sojo gabi nanye fembe ke abe tan yere fe yam nanye fembe ke abe do de fra jamani ka sorokan abe do de fra jamani ka nafakan no boran la dili do fana be ngo fawiye nya don aka memo ye ton sigi una akbaru la se awma
jamani bɛɛ na lojɛ i ka baara de la o tuma danni de dabɔra dɛ bafula bɛ mana min kɛ bafula bɛ na minɛ o ma kita mana min kɛ kita ma minɛ o ma kayi mana min kɛ kayi tɔntigiw a kɔmandaw na minɛ o ma o tuma bɛɛ bɛ i yɛrɛ bolo jamani b'u yɛrɛ bolo jamani kɔnɔmɔgɔw b'u yɛrɛ bolo u na tɔgɔ ɲuman sɔrɔ n'u ye baara ɲuman kɛ u na tɔgɔ jugu sɔrɔ mali fɛ n'u ye baara jugu kɛ o dun ala man kisi o ma bɛɛ ladili min di aw ma an bɛ wagati min kɔnɔ a ka gɛlɛn a baara tɛ ka ɲɛ fo an ka bɛn an ka hakili fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin ye RDA kɔrɔ ye nin ye progressiste kɔrɔ ye k'a fɔ k'an bɛ progressiste baara wali k'an bɛ RDA kɔrɔ baara don tɔn kɔnɔ k'an bɛ mɔgɔw tila k'o kɛ kabila fila ye n'an y'o kɛ an ye baara jugu kɛ dɛ progressiste kɔrɔ t'a la RDA kɔrɔ t'a la min b'a la maa o ma ni limana b'i la n'i b'i ka tɔn fɛ n'i bɛ mali fɛ n'i jɔlen bɛ ka ko bɛɛ kɛ min b'a to tɔn bɛ barika sɔrɔ ni mali bɛ sabati i ye tɔnden ɲuman ye e kɛra progressiste kɔrɔ ye sa o e kɛra RDA kɔrɔ ye sa o i ye tɔnden ɲuman ye nka n'a y'a sɔrɔ e ye san 14 de kɛ RDA la e ye san 15 de kɛ RDA la e ye mago bɛɛ dabila min b'a to RDA ka barika sɔrɔ bi ni tɔn ye barika sɔrɔ n'an ɲɛsinnen bɛ faso dilanli ma ne bɛ kuma fɔ ne bɛ wale kɛ min bɛ jamani denw kun bɔ jamani baara kan min tɛ k'u dusu tiɲɛ progressiste kɔrɔ ka jugu ye i ka jugu progressiste kɔrɔ ye o tuma bi k'a fɔ n ye baara min kɛ n b'o de bolo baasi t'o bolo an bɛ min bolo bi miiri ɲuman min bɛ se ka k'an na limana min bɛ se ka k'an na kaari kɔsɔn jamani dilanli kɔsɔn an bɛ b'o de bolo o tuma an b'a ɲini aw fɛ ni RDA kɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ se k'a fɔ ne ye san 14 kɛ tɔn kɔnɔ ne ye san 15 kɛ tɔn kɔnɔ n mago sara tɔn kɔnɔ tɔn ma fɛn ɲɛ n ye a m'a dɔn bi jɔyɔrɔ dira progressiste kɔrɔw de ma ni maa min b'o fɔ o ye tɔnden jugu ye a ma tɔn faamu a ma RDA faamu a ma mali faamu tɔn ma dilan o ko n'a ye barika sɔrɔ an na jɔyɔrɔw dilan k'a fɔ baasi tɛ mama sina e ye san 14 kɛ tɔn kɔnɔ e jɔyɔrɔ ye nin ye mama sina e ye nin baara kɛ tɔn kɔnɔ e jɔyɔrɔ ye nin ye tɔn ma dilan o kama ko an bɛ jɔyɔrɔw tila tɔn tɛ to ye n'a bɛ tila ka bɛɛ nin yɔrɔ d'i ma tɔn ye mun ye an k'an barika n'a miiri fara ɲɔgɔn kan min b'a to an bɛ fɛɛrɛw kɛ n'o fɛɛrɛw sera ka sabati bɛɛ k'i ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ i kɛra sɛnɛkɛla ye i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye i kɛra baarakɛla wɛrɛ i kɛra muso i kɛra cɛ i kɛra denmisɛn i kɛra makɔrɔba ye bɛɛ k'i ka nafa sɔrɔ jamana kɔnɔ tɔn kɔnɔ ka sababuya kɛ nɛɛma min bɛ na o tuma minnu bɛ yen n'u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ tɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ i b'a sɔrɔ a ma segu kunna de ni mɔgɔ n'i ma da min kama i tɛ se ka kɛ mɔgɔ n'i ma dege n'i ma min fana baara de bɛ se ka kɛ est-ce que parce que ouvrier nin k'a ye san 16 kɛ RDA la est-ce que o b'a to n'an bɛ se ka kɛ ingénieur ye wa k'a kɛ chef de service des travaux publics ye wa an tɛ se nka n'a sɔrɔ progressiste bɛ yen a y'a ingénieur baara kɛ a y'a kalan kɛ bɛn kɛra a donna tɔn kɔnɔ tɔndenw bɛɛ kan ka min kɛ a b'o kɛ tuma dɔ la a bɛ tɛmɛ o kan ko barisa progressiste kɔrɔ don an tɛna fɔ an b'a kɛ chef de service ye non n'a bɛ taa baara la n'a jogo ɲuman bɛ t'a la n'a jogo ɲuman b'a la ni a tilennen bɛ tɔn ɲɛ n'a tilennen bɛ jamana ye a kan ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ an b'o don an b'a d'a ma n bɛ min fana far'o kan a ye kɔlɔsili kɛ ni tɔn kɛra kelen ye kaban ni bɛɛ donna jɛ kɔnɔ bɛɛ hakili tɛ se ka kɛ hakili ɲumanw ye i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen u hakili ka dɔgɔn u bɛ se ka kumaw fɔ u bɛ se ka walew kɛ min bɛ se ka mɔgɔw dusu tiɲɛ ka finɛ kɛ tɔn na i b'a sɔrɔ fana maa dɔw bɛ yen komi n y'a fɔ sisan u tun miiri ye min ye k'o sɔrɔ n'u dɛsɛra o la olu bɛ se ka kɛ tɔn jugu ye hali n'u ma bɔ kɛnɛ kan nka n'u y'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'u bɛ se ka kuma fɔ ni seere t'a la wali ni maa tɛ k'a lase u bɛ kuma juguw fɔ tɔn ma wali u bɛ se ka wale juguw kɛ an dun bɛ don min na bi o man kan o de kosɔn n bɛ denmisɛnw fo u ye miiri min sɔrɔ ka brigade de vigilance dilan nka a vigilance ni a man kan ka dan dugu kɔlɔsili ma su fɛ denmisɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u tilenna tɔn ye n'u tilenna mali ye n'u y'a dɔn an bɛ baara fɛn fɛn la bi o ye olu ka sini dilanli ye o tuma o ka kan ka brigade ka kan ka kɛ
brigade de vigilance kan ka baara kɛ yɔrɔ yɔrɔ n'u bɛ yen nɔ tɔnsigi kɛnɛ kan bureau kɔnɔ baaradaw la sɛnɛkɛyɔrɔw la olu ta kan ka kɛ filɛli ye ani mɛnni ye min b'a to n'u ye maaw ye maa minnu fililen bɛ wali ni maa minnu ni awa miiri jugu b'u la tɔn fan fɛ u k'a lase tɔn ɲɛmaaw ma n'u bɛ se k'a ladi ka miiri ɲuman don u kɔnɔ yaasa faso ka se ka dilan bɛɛ ka bɛn kɔnɔ o ye brigade de vigilance ka baara ye u kana a dan u ka dugu kɔlɔsili ma su fɛ u kan ka kɔlɔsili kɛ su ni tile yɔrɔ yɔrɔ u bɛ yen nɔ olu dɔrɔn fana ka baara t'o ye o ye tɔnden bɛɛ ka baara ye dɔw bɛ yen nɔ tɔn bɛ lagosi ɲɛna u tɛ fɛn fɔ dɔw bɛ yen jamana bɛ lagosi ɲɛna u tɛ fɛn fɔ dɔw bɛ yen maa dɔw tɛ ko barisa gɛlɛya nana ka kumaw fɔ kuma minnu bɛ se ka mɔgɔw dusu tiɲɛ u tɛ fɛn fɔ o man kan ka kɛ maa min ni tɔn bɛ lagosi ɲɛna e b'i man k'o kan e fana ye tɔn lagosi e tɛ k'a fɔ k'e bɛ tɔn fɛ k'e bɛ jamana fɛ u kan ka mun kɛ barisa n y'a fɔ sisan ko dɔw b'a kɛ u t'a kɔrɔ dɔn nka dɔw b'a kɛ u b'a kɔrɔ dɔn u b'a kɛ a kama i kan k'a lase tɔn ɲɛmaaw ma u k'a tigi wele k'a ladi o ladili na kɛ sababu ye ka maa tɔw sɔn hakili la o ladili na kɛ fana sababu ye k'ale tigi fana sɔn hakili la o ladili na kɛ sababu ye ka dɔ fara bɛn kan tɔn kɔnɔ o tuma an b'a ɲini aw fɛ maa o maa n'i y'a mɛn maa bɛ tɔn lagosi kɛrɛfɛ nka an tɛ tɔn sigi kɛnɛ kan dɛ n'o tɛ tɔn ni tɔn sigira miiri fɛn fɛn bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i mana fiɲɛ min ye tɔn na i mana fiɲɛ min ye gouvernement ka tɔn na gouvernement ka baara la tɔn kɛnɛ kan tiɲɛ la i bɛ se k'a fɔ foyi t'a la o ye tɔn ka sariya ye nka ni tɔn bɛ sigi e tɛ fɛn fɔ tɔn mana wuli e b'i miiri ka taa don mɔgɔw kan wali ka kuma juguw fɔ wali n'i ye mɔgɔw tɛmɛtɔ ye awa i bɛ baro juguw fɔ ka tɔn lagosi ka jamana lagosi an ko o de man kan tɔn de ɲuman t'o kɛ o tuma maa o maa n'i ye cɛ n'i ye muso n'i ye maa ye maa min b'a wale kɛ maa min i ka n'i man kɔ a kan i ka kuntigi ma tɔn ka se a kan ladili ka kɛ yaasa bɛɛ ka faamuyali kɛ min b'a to gɛlɛya bɛ se ka don aw cɛ a kan n bɛ ladili min fana far'o kan tɔn mɔgɔ si man dɔgɔ tɔn in mɔgɔ si man bon tɔn in ma k'a ta anw na minnu ye tɔn ɲɛmaaw ye ka n'a bila tɔnden tɔw la an bɛɛ ka kan tɔn in baara la an bɛɛ ka kan tɔn in kɔnɔ n'a tun danna aw ma ni aw tun ma barika fara an barika kan ni aw tun ma sɔn tɔɔrɔ ma ɲani ma ka wuli k'aw jɔ an tun bɛ kɛnɛ min kan bi an tɛna k'o kan dɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ damadɔ o tɛ se ka diɲɛ bɛɛ wuli ka jamana baara o tuma ni anw jɔyɔrɔ bɛ tɔn kɔnɔ aw fana jɔyɔrɔ bɛ tɔn kɔnɔ maa man kan k'i yɛrɛ lagosi k'a fɔ e tɛ tɔnkuntigi ye se tɛ n ye sɛbɛn bɛɛ ye ni tɔndenw kelen kelen wulila k'a ka baara kɛ a cogo la ni ala sɔnna ma mali bɛ fɛn fɛn ɲini n'a ma tɛmɛ o kan a tɛna dɛsɛ o la o tuma n'an kɛra tɔnkuntigi ye n'an kɛra député ye n'an kɛra ministre ye an man kan k'a ɲinɛ awa tɔn daminɛ kɔ an man kan ka ɲinɛ tɔn sigira sariya minnu kan an man kan ka ɲinɛ an jujɔn kɔ barisa an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ n'i ɲinɛna jujɔn kɔ i laban tɛ ɲɛ an fɛn fɛn filɛ nin ye bi k'a ta i président du gouvernement na ka taa bila i ministre la ka taa bila i gouverneur la ka taa bila commandant na ka taa bila député la jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ tɔn kɔnɔ bi ni tɔndenw b'a la maa si kelen ma kɛ a sababu ye k'a di yɛrɛ ma maa si kelen ka cɛya ma kɛ k'a di yɛrɛ ma an b'a jɔyɔrɔ fɛn fɛn la a ju bɔra jɔn na jama o tuma an mana yɛlɛ sanfɛ cogo o cogo jɔyɔrɔ mana d'an ma cogo o cogo an kan k'a dɔn a jɔyɔrɔ in an y'a sɔrɔ jama ka tɔɔrɔ de kan an y'a sɔrɔ jama ka sɛgɛn de kan an y'a sɔrɔ jama ka ɲɛji de kɔnɔ o tuma n'an ma ɲinɛ o kɔ an tɛna an yɛrɛ bonya jama ma n'an ma ɲinɛ o kɔ wale fɛn fɛn bɛ se ka ɲɛji bɔ jama ɲɛ na fo a bɛ na nimisa a ye sɛgɛn min kɛ a ye tɔɔrɔ min kɛ yaasa faso k'a yɛrɛ sɔrɔ an n'an yɛrɛ kisi o wale ma o tuma mun ka kan an tun bɛ jama de la an fɛn fɛn filɛ nin ye an tun bɛ jama de kɔnɔ
an tun bɛ comité de la o de kosɔn an tun bɛ yɔrɔ min na olu ka danaya ta k'a dan kan o de kosɔn jamana tɛ olu ka danaya ta k'a dan kan o tuma an ka to jama kɔnɔ an tun bɛ cogo min na kɔrɔlen ye tɔn kɔnɔ tɔn daminɛ tuma jɔyɔrɔ foyi man kan an ka to jama kɔnɔ n'an tora jama kɔnɔ an na jama ka tɔɔrɔ faamu an n'a miiri faamu an n'a hakili faamu an k'an ka sira ɲuman min don a kɔrɔ an n'o don o kɔrɔ nka ni an kɛra commandant ye n'an kɛra député ye n'an kɛra ministre ye n'an kɛra président ye an ka bɔ jama la k'an sigi an mako tɛ jama la an tɛ don jama la an bɛ jama faamu cogo di an b'a ka hami faamu cogo di an b'a ka sugula faamu cogo di an bɛ se ka fɛɛrɛ jira a la cogo jumɛn na n'a bɛ se ka bɔ sugula kɔnɔ n'a bɛ se ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ o tɛ ka bɛn o tuma an b'a ɲini an ka tɔn ɲɛmaaw bɛɛ fɛ min ye député ye min tɛ député ye min ye commandant ye min tɛ commandant ye an ka to jama kɔnɔ an ka baara kɛ jama kɔnɔ awa jamana ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ tɔn ka sinsinli bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ bɛ min fana far'o kan kɛlɛmisɛn tɔn kɔnɔ mun nana n'a ye jɔyɔrɔ ɲini fɔlɔ kɛlɛ tun t'a la o barisa an b'a dɔn n'an ye kɛ lycée la peut-être i bɛ taa tournée la jamanatigi dɔ na se k'i bugɔ garde na se k'i bugɔ commandant na se k'i bila kaso la mɔgɔw tun tɛ kɛlɛ tɔn ɲɛmaaya nɔfɛ mɔgɔw tun tɛ kɛlɛ députéya nɔfɛ conseiller nɔfɛ an tun bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ diyagoya k'u tɔgɔ sɛbɛn an b'a dɔn u tɛ gagné nka an b'u di malo ma yaasa hali ni maa 100 de bɛ yen nɔ n'o miiri bɛ tɔn kan olu ka tɔn sɛbɛn ta nka tɔn ye barika sɔrɔ bi ni conférence bɛ kɛ ko a tɔnkuntigiw sigi kɛlɛ siya bɛɛ don bɛɛ b'a fɛ ka kɛ ɲɛfɛ wali n'a fɔra ko député ka sigi awa kɛlɛ siya bɛɛ don bɛɛ b'a fɛ ka kɛ député ye nka gɛlɛya tuma na kɛlɛ tun t'a la foyi tun t'a la an bɛ don min na bi an tɛ ka s'o ma yɔrɔ min na mankan cayara jɔyɔrɔ ɲini nɔfɛ yɔrɔ min na mankan cayara conférence la an n'a fɛɛrɛ kɛ min b'a to a kɛlɛ bɛ minnu kun kan min jo b'a la o min jo t'a la o k'a bɛɛ ɲini k'a bila kɛrɛfɛ ka maa wɛrɛw ɲini o tuma bɛɛ ka tile tɔn ye nka min fana bɛ se ka mɔgɔw tile tɔn ma o ye aw jamaw ye barisa n'i y'a ye député ɲini tuma conférence régionale tuma gɛlɛya bɛ kɛ u bɛ taa don aw de kan k'u yɛrɛ kofɔ aw ye u b'u yɛrɛ kofɔ aw ye tuma min na u bɛ maa wɛrɛ lagosi ni aw ma tulo d'u kɔrɔ ka kuma kɔrɔ n'aw y'u kofɔ jama ye o tuma dɔn ka di mɔgɔw kana dabila nka n'aw m'u kofɔ n'aw ye u tulo d'u ka kuma kɔrɔ o tuma u na tɛmɛ n'u ka baara ye u ye aw ye cogo min na na taa se maa wɛrɛ ma na taa se maa wɛrɛ ma na taa se maa wɛrɛ ma o tuma tɔn kɔnɔ propagande kɛra komi ni maa kabila 2 wali kabila 3 de don o dun o man kan o tuma jama b'a ɲini aw fɛ mɔgɔ min mana tɛ se aw ma k'a yɛrɛ kofɔ a k'a jira jama la n'o kɛra kɛlɛmisɛn na ban tɔn kɔnɔ bɛ min fana far'o kan kɛlɛ tuma na k'a fɔ ne ye nin yɔrɔ masina mɔgɔw ye o tun t'a la k'a fɔ ne ye Bafulabe ka ye n bɛna Bafulabe o tun t'a la ne ye Kita ka ye n bɛna Kita o tun t'a la o y'a sɔrɔ kasolabila bɛ tɔn kɔnɔ Bafulabe ka tun tɛ fɔ o tuma Kita ka tun tɛ fɔ o tuma Kayi den tun tɛ fɔ o tuma Yakunkɛ Dugule den o tun tɛ fɔ o tuma barisa o tuma tɔɔrɔ b'a la gɛɲɛ b'a la kasolabila b'a la an y'a ye yɛrɛ jamana dɔw denw k'u tun tɛna u faso la tun hali tun tɛna congé la tun yaasa n'u nana awa u sen kɛra don politique la u kana tɔɔrɔ sɔrɔ nka bi gɛɲɛ t'a la kasolabila t'a la fonctionnaire bɛ mun ɲini bɛɛ ka na i faso la ka na jɔyɔrɔ ɲini ka na bonya ɲini o dun o tɛ bɛn barisa n'u nana u bɛ mun kɛ n'u nana n'o y'a sɔrɔ tɔnkuntigi dɔ bɛ yen o tɛ Bafulabe ka ye o tɛ Kita ka ye o tɛ Kayi ka ye o tɛ Bamakɔ ka ye wali o tɛ Ɲafunkɛ ka ye o dun de wulila k'i jɔ tɔn ye gɛlɛya tuma na tɔɔrɔ tuma na ka ko bɛɛ kun fo tɔn ye barika sɔrɔ n'u nana u bɛ don u balimaw la u bɛ don u teriw la
nan te ko to lade am jamene yu denye awa de la wala ke to nyemen ka ba ku la shi kele ama e na so jamane do ko tigara de ubedo mola ka ton kunti mangoya ya saka senta ka bo kala kan luka se ka shori yoro soro o fana ande so made wat na mbo fawe ame domina bi ma cité dunanye boflabe ma cité dunanye boflabe ma cité dunanye kai cité dunanye kai ma cité dunanye mako dunanye mako lembe baflabe ka ka ni ninye ka nai ni e bo kai ni silembe gawo ka ni ninye ka noe ni e gawo kai ni silembe sikaso ka ni ninye ka noe ni mami ni yo sira tien ni yo sira soso kibe dugulen ko jira kibe dunan ko jira odna ye RDA soso ye ton soso ye mali soso otma kan ka famu ton ga ta ka sira koro kan abe jombolo abe jama de bolo otma o de kosa mesi ma kilen kan jama aw ka ke kolosili bay aw ka ke mawye ma minu be tonde minu filla ku latle da otenye fu aka barake na emi me kuma nyuma kuma jugu na ma famu aka te ton kuntigu ma awa uka akoro fawye anga foli bawye amba nyini aw fe halibi limana min dona awla fo aw sana geleyama anga biye bi mi namse ka fo an wasara mali ya resoro albi alaka do fara limana kan kari be mamunu sukuna alaka do fara kari kan kari te mamunu sukuna alaka kari do sukuna sabali be mamununa alaka do fara sabali kan sabali te mamununa alaka sabali duma alama ton yiri wara alama an kan bena an bena min kan plan kenkenal kono no e jamani dilalie ni yasa bekas bebse ka ika imago nya kono ni nema ni nabe ke bede ka nema ateke na ke madama do ka nema o plan kenkenal ni anya dila alama sabatira mami tumefa ka kwa yoni ya Muhammadi